nin ba ma ci warai bɔgɔsiri k'i k'a dɔn nin kun ɲɛna ala de y'ale da ale ye maatɔw da bɔgɔsiri k'i k'a dɔn tɛgɛ kara ka ngami n'i bɛ nin jugu dɔn a n'a ye tiɲɛni min kɛ jamana in kɔnɔ a hinɛ t'i minɛ bɔgɔsiri n'i hakili b'a la batutunbutu i k'a dɔn u ye gɛlɛya sɔrɔ maa min sara la a bɛ ne ka se maa 100 bonyaw ma denmisɛn maakɔrɔba hadamaden nana masumanen bɔgɔsiri ka sin ka taa bi olu kan k'olu ni kɛnɛ karaba bɔgɔsiri k'i hali ni mɔgɔw y'i to yen ala yɛrɛ t'e to yen bɔgɔsiri k'i k'a dɔn ɲama min bɛ kamalen nɔfɛ a t'a to yen i k'a dɔn ayiwa bamanji ŋana don jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma FLA bɔgɔsiri k'i k'a dɔn o ɲɛmaaba don min kɔni ka tiɲɛni a n'a ka janfa barika bonyana i y'a tɔgɔ dɔn de i ka ni a tayɛ bɔgɔsiri n'a tɔgɔ fɔra i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ayiwa cɛ min don bɔgɔsiri k'i nka i k'a dɔn ayiwa dugɔrɔ tɛ ala la sɛbɛnnikɛla ko Mali min ye sɔrɔsukulu kun b'a nɔfɛ a bɛ waati jan bɔ nin fali tɛ mɔnɛ bɔ koyi k'a ɲɛnama minɛ bɔgɔsiri o de bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn fɛn caman b'a la gundo la tiɲɛni ni dannaduguya wale min kɛra fɔ o ɲɛ ka se ka dɔn sɛbɛnnikɛla ko bɔgɔsiri k'a dɔn ani rebelle caman de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ kunnafoniw na ani sɛgɛsɛgɛliw sɔrɔsiw ka gundo kɔnɔ bɔgɔsiri k'a dɔn u y'a nɔbɔ dɔɔni maa min n'a labɛnnen bɛɛ bɔgɔsiri k'a dɔn Niger ani Nigéria ni ɲɔgɔn cɛ bɔgɔsiri k'i k'a dɔn u ye ta k'a la ten gilayi Bilal Agi Sherifu ka se k'a minɛ k'a sɛden minɛ ten ngami bɔgɔsiri sɛbɛnnikɛla ko nin ye tiɲɛni min kɛ Batutumutu la ni hakili b'a la septembre tile 7 san 2023 i k'a dɔn a bɔ ba joli b'a kan maa caman de ni dajira o yɛrɛ k'i bɔ yen bɔgɔsiri k'i k'a dɔn ayiwa bamanja wale caman kɛra i k'a dɔn sibiliw la Gawo ni Melaka san 2022 ale tun bɛ nin bɛɛ lajɛlen na bɔgɔsiri k'i k'a sababu kɛ mun ye i b'a ye k'a fɔ ayiwa jɛrɛjɛ jugu min bɛ MNLA bɔgɔsiri k'i k'a dɔn o ma ale maa minnu kɛra sababu ka MNLA sigi sen kan a b'olu la o k'i bɔ yen a tun bɛ Mali armée fana na koyi bɔgɔsiri k'i k'a dɔn ale de sina ka Mali armée fili ten taw ka sin ka taa don Bamanja kɛwale la sɛbɛnnikɛla ko o armée kelen de filɛ ka tɛgɛ d'a kan u na gɔngɔli tora a kunna wa minanjugu minnu bɛ ta u bolo ka yaala n'a ye marifa ani ayiwa dɔnnikɛ minɛnw ale de fana kun y'o o tabangana ye i k'a dɔn a tun b'olu yɛlɛma cogo dɔ kosɛbɛ bɔgɔsiri sɛbɛnnikɛla ko nin na kɛ jigi waaroba ye ala m'u jigi waaro la sofara tile kan sɛbɛnnikɛla ko min kɔni nin kɛwale ninnu ye bɔgɔsiri cɛ min tora a minɛyɔrɔ la dan t'o fana na